Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ anw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Les grévistes réclament des autorités une meilleure amélioration de leurs conditions de vie et de travail. 11e édition du championnat national des cadettes d'athlétisme, une véritable turbine pour distinguer les meilleurs du championnat U17 du Mali. Le président Fousseni Samake, lors de la remise du projet de constitution, finalise le nombre d'articles a légèrement baissé. Des parties ont été supprimées, d'autres réformulées. Au nord du Mali, des populations reconnaissent l'utilité des organisations non gouvernementales le 27 février 2023. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans une flash d'information. Aussi cité dans les titres, les ONG ont une importance capitale dans l'amélioration de nos conditions de vie. Témoignage des Maliens selon du 27 février. C'est à l'occasion de la Journée mondiale des organisations non gouvernementales et est célébrée cette année avec un besoin d'assistance humaine pour plus de 8 millions de personnes dans le pays selon le OCHA. Le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, a reçu hier, lundi 27 février 2023, le document toiletté du projet de la nouvelle constitution du Mali après 15 jours de travaux. L'équipe conduite par le professeur Fousseni Samake a en effet présenté le résultat de son travail qui a été fortement apprécié par le président Goïta. L'hôtel Azaleh Salam a servi de cadre le vendredi 24 février 2023 au lancement de la deuxième édition d'Impact Day par le président du Conseil national du patronat du Mali, CNPM, Moussadek Bali. C'était en présence de la directrice d'Impact HUB Bamako ainsi que plusieurs invités de marque. Après les qualifications zonales, les pistes de l'ex-service national des jeunes SNJ ont abrité ce samedi 25 février 2023 la 11e championnat national d'athlétisme des cadets après la fermeture de certains stades de Bamako et qui a enregistré la participation de beaucoup de clubs et mouvements affiliés à la Fédération malienne d'athlétisme. Les filles et garçons ont rivalisé dans plusieurs domaines tels que le 100 mètres, le 200 mètres, le 400 mètres, le 800 mètres, le 3000 mètres et le relais 4 fois 200 mètres filles et garçons. Pour finir, la section syndicale de la justice du syndicat des travailleurs d'administration publique a entamé lundi une grève de 5 jours, reconductible allant du 27 février au 3 mars 2023 sur l'étendue du territoire national à temps après du syndicat. Les responsables syndicaux revendiquent l'octroi de l'indemnité à participation à la judicature, a déclaré à Anadolu Issa Sekou Sidibé, secrétaire général du syndicat des travailleurs d'administration du public.
Ainsi s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre adorable attention. On se dit à la prochaine, Inch'Allah.